aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ. O kɔfɛ an bɛ tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn bi le 20 février 2021. Foli bɛ mɔgɔ kɔnsiyan bɛɛ lajɛlen, cɛ ani muso, denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba. Minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan, aw bɛɛ lajɛlen bɛ fo dante foli min na. Foli tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, an ka bi baro bɛ na boli fɛn jumɛn kan tuguni? Halisa o ye kariti nina ko de. Nin wagati in na komi aw b'a kalama cogoya min na, mankan caman wulilen don kariti nina ko in na. Kunu encore vendredi, manifestation dɔw kɛra Faransi. O kɔnɔna la, u taara consulat yɔrɔw kari-kari, tiɲɛni caman kɛra consulat kɔnɔna la yen nɔ. Bon, an da bɛna se o ma, an ka kuma bakuruba filanan kɔnɔna la. O fɔlɔ kɔnɔna la, an bɛ fɛ ka na mun de fɔ bi? Parce que mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ, ani mɔgɔ caman bɛ ka fɔ ko nafa tɛ kariti nina la. Kariti nina ko in a ka dabila. Depuis wagati min na, problème minnu ni kariti nina sɔrɔbaliya ani kariti nina ko sigibaliya sen kan ka ɲɛ, ni o y'o problème lase mɔgɔw ma, mɔgɔ caman y'i plaigné. Ne yɛrɛ ni mɔgɔ caman kumana message privé la, ni hakilina caman fɔ mɔgɔ caman ɲɛna. A caman ka hakilina ye mun ye? Kariti nina ko ye ko a ka dabila, kariti nina ko a ka bɔ passeport la, ani passeport ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Parce que caman ka problème sɔrɔ yɔrɔ bɛ ka kɛ o de ye. Passeport sɔrɔbaliya, ni passeport sɔrɔbaliya fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka problème wɛrɛw lase u ma. Donc an bɛ fɛ ka na an da don o la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ kariti nina yɛrɛ la. Ni ye ne ɲininka ni nafa bɛ kariti nina la ni nafa t'a la, ne b'a fɔ ko nafa bɛ a la. Nafa min bɛ a la, n bɛna don o dɔɔni na ka o ɲɛfɔ. Bon, ko min yɛrɛ fɛnɛ bɛ sen na kariti nina sɔrɔbaliya mɔgɔw fɛ, mɔgɔw tɛ ka se ka kariti nina sɔrɔ kun minnu kama, mɔgɔw ka problème tɛ kelen ye. Donc n'o problème tɛ kelen ye, o bɛɛ tɛ se ka jɛ ka gérer ɲɔgɔn fɛ cogo sugu dɔ la. Il faut que o problème ka identifier, nin tigi ta ye nin de ye, o bɛ régler cogoya min na, o ka taama o sira kan ten. Nin fɛnɛ ta ye nin de ye, o bɛ régler cogoya min na, o ka taama o sira kan. Ne bolo kow kan ka kɛ o cogoya de la ten. Mais n'i nana k'i bɛ problème bɛɛ ta k'a siri kelen na k'a fɔ ko kariti nina yɛrɛ k'a rejeter yɛrɛ k'a kɛ an t'a fɛ, wa ani passeport ko ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne delila ka o fɔ ka tɛmɛ. Bi na problème bɛ passeport sɔrɔbaliya de kan. N'a fɔra bi ko k'a ni passeport ko bɔ ɲɔgɔn na, kariti nina ni document wɛrɛw bɛna taa bila ɲɔgɔn na. Donc ni o fɛnɛ document sɔrɔli ɲinini fɛnɛ nana daminɛ don min na, a problème kelen bɛna tila ka n'a jɔ o ɲɛma tuguni. Donc mɔgɔw bɛna tila ka wuli tuguni k'a fɔ ko k'a bɔ o fɛnɛ document na. A bɛ tila ka n'a bila document wɛrɛ fɛnɛ ɲɛma tuguni. À la fin, a laban, a bɛna kɛ mun ye ko mun bɛ ka min fɔ ko ka kariti nina ko yɛrɛ dabila pewu. Au début, ne hakili la k'a fɔ n ko o ye pression de ye, pour que gɛlɛya minnu bɛ mɔgɔw kan, u ka se ka a problème ɲɛnabɔ. Mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, olu ka hakilina tɛ pression ko ye, olu ka hakilina yɛrɛ de a ka dabila. Bon, nafa minnu bɛ kariti nina la, ne bɛ se ka nafa kelen développer bi ka jira. Kariti nina filɛ nin ye, komi u b'a fɔ cogoya min na, n'i ye kariti nina yɛrɛ définition ta k'a lajɛ, o ye numéro d'identification nationale. O bɛ komi n'a fɔ sisan mɔgɔ kelen o kelen maliyɛn na, u bɛna na numéro dɔ k'a tigi identifier ni numéro dɔ de ye. O identification in kɔnɔna la, komi hadamaden kelen o kelen, mɔgɔ si ni mɔgɔ si ka empreinte tɛ kelen ye, i bɛ identifier n'i ka empreinte ye. Donc ni o kɛra sisan nɔ, a bɛ dɔn k'a fɔ ko e karisa in de ye nin ye. E taara diɲɛ fan o fan, e y'i tɔgɔ falen o, i y'i si falen o, i y'i jamu falen o, i y'i bɔyɔrɔ falen o, n'i y'i tɛgɛ da dɔrɔn, a bɛ dɔn k'a fɔ ko e de ye karisa ye. Ne hakili la o ye ko ye, ko min ni nafaba bɛ a la, an ka jamana kɔnɔ, ko min ni nafaba b'a la diɲɛ kɔnɔ. I taara yɔrɔ o yɔrɔ, empreinte nafa a bɛ yen nɔ. An de b'an plaigner yan nɔ, ko an ka document a bɛ étranger bolo. U bɛ an ka document ta, u bɛ taa ko kuntanw kɛ ni a ye. U bɛ an ka document ta, u bɛ taa tiɲɛniw kɛ ni a ye. Walasa ka dɔ bɔ o la, m'a fɔ k'a b'a dabila dɛ. Walasa ka dɔ bɔ a la,
carte nina in de ye o solution ye. Carte nina in bɛ kɛ o solution ye ka dɔ bɔ a la cogo di? An ka document minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ étranger bolo. Document faux tɛ étranger bolo. Document original de bɛ u bolo. A tɛ komi n'a fɔ ko document bɛ étranger minnu bolo ko maliyɛnw tɛ, k'olu bɛ taa don yɔrɔ dɔ de la dɔrɔn ka taa a taper a ɲɔgɔnna ka taper k'a labɔ k'u tɔgɔ n'u jamu sɛbɛn a kan k'u ka photow nɔrɔ a kan k'u yɛrɛ kɛ komi n'a fɔ u ye maliyɛn ye. A tɛ ten o. Mali autorité de bɛ k'a di olu étranger ma. I b'a ye Mali autorité dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ wuli maire kuntan dɔ mairie kɔnɔ baarala mɔgɔ lankolon dɔ o de bɛ wuli dunan dɔ étranger dɔ ka Mali wolosɛbɛn k'a dilan k'a di o ma. Ni Mali wolosɛbɛn dilanna k'a di o ma, o tigilamɔgɔ fɛnɛ bɛ taa ni o wolosɛbɛn ye commissariat dɔ la k'a bɛ taa carte d'identité dilan. Commissariat si tɛ yen nɔ min bɛ se ka o tigilamɔgɔ bali k'a tɛ carte d'identité dilan ka d'a ma ka d'a kan Mali wolosɛbɛn original bɛ a bolo. K'a fɔ ko a tigi tɛ maliyɛn kan mɛn, a kɛra bamanankan ye wo, a kɛra filakan ye wo, a kɛra bɔbɔkan ye wo, c'est à dire kan o kan bɛ fɔ Mali kɔnɔ hali n'a tigi tɛ den kelen mɛn a la, o droit tɛ commissaire bolo k'a fɔ ko i tɛ fɛn dilan k'a di a ma k'a sɔrɔ Mali wolosɛbɛn original b'a bolo. N tɛ kan mɛn o tɛ se k'i bɔ maliyɛnya la o. Misaliya la, mɔgɔ min bɛ yen nɔ ko a tigi bangena Mali kɔnɔ, a fa ye maliyɛn ye, a ba ye maliyɛn ye. A tigi fitininin k'a to bamunanfini kɔnɔ, a fa n'a ba ka taa n'a ye Ghana. Ɔ an k'a kɛ ko dɔ k'a tigilamɔgɔ fa n'a ba sɔrɔ yen nɔ, a ka lamɔ Ghanayɛnw bolo ye. A tɛ maliyɛn kan foyi mɛn, a bɛ Ghanayɛnw ka tu kɔnɔ kan dɔ fɔ yen nɔ. Mais n'a ka wolosɛbɛnw b'a bolo, don min n'a kɔrɔbayara n'a ye Mali sɛgɛrɛ, jɔn de bɛ se k'a fɔ k'o tigi tɛ maliyɛn ye? Jɔn bɛ se k'a jɛ Mali carte d'identité la? N'i ye Mali carte d'identité sɔrɔ, o carte d'identité kelen o bɛ passeport ɲini k'a di i ma. Donc jɔn bɛ se k'a tigi bali olu la? Donc an b'a fɔ Mali autorité o de ye Mali bɔ da la. Carte ɲina ko in bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ o ko ninnu na, a bɛ dɔ bɔ a la sira minnu kan, n da bɛna se o ma ɲɛfɛ. Donc maire kuntan ou bien mairie kɔnɔ baarala kuntan dɔ, o mana wolosɛbɛn Mali wolosɛbɛn dilan k'a di mɔgɔ min ma, e bɛ se ka taa carte d'identité dilan ni a ye. Ni dɔw yɛrɛ y'u pan o étape kunna, i bɛ taa sɔrɔ commissaire kuntan dɔw de bɛ Mali kɔnɔ. Olu fɛnɛ bɛ wari minɛ ka carte d'identité dilan k'a di mɔgɔ fu ma, mɔgɔ min tɛ maliyɛn ye. O commissaire fɛnɛ bɛ yen. I bɛ taa sɔrɔ commissaire dɔw bɛ yen nɔ, u b'u ka baara kɛ ka ɲɛ. Mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, polisi kuntan minnu bɛ yen nɔ, ni olu bɛna mɔgɔw ka dossiers minɛ k'a lajɛ, k'a tigilamɔgɔ photos minɛ, k'a tigilamɔgɔ ka références ta k'a sɛbɛn, ka sɔrɔ ka dossiers ladon commissaire k'a signer, ni olu polisi kuntanw fɛnɛ ye wari minɛ, olu fɛnɛ bɛ mɔgɔw ka dossiers latɛmɛ. Commissaire fɛnɛ tɛ se ka bɔ o kalama hali n'i kɛra commissaire ɲuman ye. E tɛ diɲɛ don o don k'e de bɛ n'i jɔ contrôle la, ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ o baara kama. Olu mana dossier ladon e kan, e fɛnɛ bolo duguma mɔgɔw, olu ye baara kɛ ka ɲɛ, olu y'a contrôler ka ɲɛ, e fɛnɛ bɛ o carte d'identité signer k'a di, a bɛ bɔ o cogo la ten. O carte d'identité kelen ninnu, passeport tun bɛ demande bɛ kɛ ni olu de ye. Wa o passeport dilanyɔrɔw la yen, o agent corrompu minnu bɛ yen nɔ, o agent kolon mɔgɔ lankolon minnu bɛ yen nɔ, o agent ninnu fɛnɛ caman de fɛnɛ bɛ passeport dilan k'a di mɔgɔw ma, k'a sɔrɔ a dɔw hali carte d'identité t'u bolo. Olu fɛnɛ bɛ yen nɔ, o sirikuw fɛnɛ bɛ yen nɔ. Donc pour que ka se ka olu caman ka o bali ka caman bɔ a la, carte nina in de ye o solution ye. Carte nina ye o solution ye ni mun ye? I komi an y'a fɔ cogoya min na, hali Ghana fɛn dɔ kana sa, dugu an kɛrɛfɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ dɔ kana min tɛ maliyɛn ye. Maire lankolon maire kuntan, faso ci maire dɔ ka Mali wolosɛbɛn dilan ka d'a ma, ou bien mairie kɔnɔ mɔgɔ dɔ fasoden jugu dɔ, o k'a dɛmɛ ka Mali wolosɛbɛn ɲini ka d'a ma, a k'o dilan, a ka taa commissariat, u ka fɛn dilan ka d'a ma, carte d'identité dilan ka d'a ma, a ka taa k'a bɛ taa passeport kɛ, u b'a fɔ k'a ka taa nina kɛ. Nina kɛli a ma, o tɛ k'a bolo impossible ye dɛ. Parce que document minnu fɔra ko i ka na ni a ye walasa i ka se ka carte nina in kɛ, min b'a yira ko i ye maliyɛn ye, o document b'a bolo ka ban. Hali n'a sɔrɔ a y'u san,
ayu nyagami ayu ke fɛn o fɛn o document b'a bolo ka ban an ka kɛ tu kɔnɔ tɔgɔ dɔ ka kala a ka dugu la yen nɔ a nalen Mali la kana tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ maliyɛn tɔgɔ dɔ ye ka maliyɛn jamu dɔ d'a la o wolosɛbɛnw ka dilan ka d'a ma o carte ka dilan ka d'a ma a ka taa a ka ravɛki kɛ ni o ye a tɛgɛ nɔ in dara ka ban ni o tɔgɔ ye o kelen dira ma ka ban a banna a tigilamɔgɔ tɛna se tuguni ko sini ma sinikɛnɛ ma ko a bɛ tila ka na tuguni ka taa o maire kuntan kelen fɛ yen nɔ ou bien o mairie kɔnɔ baarakɛla kuntan in fɛ yen nɔ walima o commissaire kuntan walima o polisi kuntan in fɛ yen nɔ k'o kana tɔgɔ suguya wɛrɛ da ale la ka jamu suguya wɛrɛ da ale la ka si wɛrɛ di ale ma ko ale ka taa tuguni ka taa passeport wɛrɛ dilan tuguni parce que a ye passeport fɔlɔ min dilan a taara manamana ko dɔw kɛ ni o ye ka taa mɔgɔw arnaquer ka taa mɔgɔw escroquer o donnenw bɛ yen nɔ ka ban k'a fɔ a tɔgɔ ye nin ye a jamu ye nin ye a bɛ bɔ Mali la a bɛ yan a bɛ yan a bɛ yan donc a y'o passeportw ye k'o to yen k'o abandonner ka na sisan nɔ o maire kuntan kelen in fɛ yen nɔ o kana passeport wolosɛbɛn wɛrɛw dilan ka d'a ma ni tɔgɔ wɛrɛw ye a bɛ na passeport wɛrɛw dilan o la a bɛ tila ka taa dugu wɛrɛ kɔnɔ tuguni jamana ɲɛfɛ tuguni ka taa mɔgɔ wɛrɛ arnaquer daminɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ escroquer daminɛ ka taa mɔgɔ fagaw yɛrɛ daminɛ a tɛna se k'o kɛ tuguni a tɛ se k'o kɛ mun kama parce que pour que i ka passeport sɔrɔ carte ni n'a ni ɲininkali bɛ k'i la donc n'ale taara wolosɛbɛn fu wɛrɛw dilan ka na n'a nana se passeport dilan yɔrɔ ma a mana n'i tɛgɛ da a bɛ yira k'a fɔ ko non e delila ka ni na in kɛ ka tɛmɛ i tɔgɔ ye nin ye i jamu ye nin ye i si ye nin ye i bɔyɔrɔ ye nin ye donc passeport filanan tɛna dilan ka d'a ma a ka tila ka taa mɔgɔ faga wɛrɛ kɛ ni o k'a fɔ ko maliyɛn dɔ fana ye mɔgɔ dɔ faga yan fɛ a bɛ da a ka kelen in kɔni ma bon o kelen in fana dɛ o bali yɔrɔ ye mun ye o bali yɔrɔ ye depuis duguma de depuis mairie kɔnɔnaw la olu minnu bɛ wolosɛbɛn dilan dɛ ko in bɛɛ bɛ daminɛ yen de fɔlɔ bon minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u b'u pan wolosɛbɛn étape kunna ka taa ni commissaires bɛ a dilan ka d'u ma ou bien polisi kuntan ninnu bɛ a ɲagami k'a ladon commissaire kan olu fana étape yan dɛ olu fana kan k'u jɔyɔrɔ fa ye n'olu de m'u jɔyɔrɔ fa n'a sera passeport dilanyɔrɔ la maa si seko t'o la o bɛ bloqué yen nɔ ka sababuya kɛ carte nina ko ye carte nina in a nafa dɔ ye o ye o bɛɛ kɔfɛ tuguni ni mɔgɔ kelen kelen bɛɛ identifiera ni carte nina ye ka o numéro mɔgɔ kelen o kelen ka bɛɛ identifier ni o numéro in ye bɛɛ ka empreinte bɛ a la an bɛ bi de la don n'a nataw la Mali bɛ se ka yiriwa ka na se niveau ma niveau minnu ni kirimuw kɛra sisan nɔ mɔgɔ fagaw mana kɛ binganibaw mana kɛ kojugu sugu dɔw mana kɛ an ka police scientifique fana bɛ taa o yɔrɔ la ka taa mɔgɔw ka empreinte relever yen yɔrɔw la u bɛ taa empreinte minnu ta nin porte in na yen sisan mɔgɔ jɔni tɛgɛ nɔ bɛ a la ko empreintew ta bon fagali kɛra nin yɔrɔ in na jifilen dɔ tun bɛ yan bɔlinin dɔ tun bɛ yan nɔ tɛgɛnɔ minnu bɛ o la k'olu ta nin tabali in kan k'olu ta nin fɛn in na k'olu ta olu fana b'u ka analysew kɛ o empreintew fana mana don machine kɔnɔ machine b'a yira k'a fɔ nin karisa in de ka empreinte ye nin ye o polisiw fana bɛ wuli k'o tigi yɔrɔ ɲini crime in kɛra don min na ale tigi tun bɛ o quartier in kɔnɔ wa a tun b'o ville in kɔnɔ wa a tun bɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ wa a tɛ jamana in kɔnɔ wa a bɛ olu ka recherche a b'a nɔgɔya a bɛ kɛ sababuya ye binganikɛla caman bɛ minɛ ka sababuya kɛ empreinte ko ye mais n'an nana fɔ ko an bɛ olu dɔw bɛɛ éliminer ko parce que ko gɛlɛya dɔ bɛ a kan bi tiɲɛ don gɛlɛya bɛ a kan gɛlɛya bɛɛ fɛnɛ ni a kɛlɛlan de don gɛlɛya bɛɛ ni a wulicogo de don o wulicogow bɛ yen an delila k'o fɔ an ka video tɛmɛlen dɔw kɔnɔ nka mɔgɔ caman m'a kɛ k'a ta ba la mɔgɔ caman m'a considérer an bɛ tila ka segin a kan ni an ma ɲinɛ kuma kɔnɔna la ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ message privéw la n'a essayé ka explication d'u ma mais caman m'a faamu caman ma sɔn a ma parce que olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi olu ɲɛ bɛ o de la donc carte nina nafa dɔ ye o yɔrɔ ninnu ye k'a fɔ de ko an b'a éliminer k'a bɔ maliko la pewu o nafa tɛ se an ma nka n'a bɛ a la o nafa bɛ se an ma n bɛ tila ka segin ka a misaliya dɔ walawala tuguni misaliya la ne bɛ se ka taa sisan ka taa carte ni yɛrɛ ka wolosɛbɛnw ye carte d'identité k'a dilan ka ravɛki ninnu k'a bɛɛ kɛ ka taa ka passeport dilan n yɛrɛ ye ni n yɛrɛ tɔgɔ ni n yɛrɛ jamu ye ne ne taara manamana ko dɔ kɛ ni a ye fan dɔ fɛ pour que ne kana dɔn
ne be se ka na tuguni ka taa an ka mɔgɔ dɔ a bɛ se ka taa hali su dɔ ye an somɔgɔ dɔ sara a mɛnna ka taa o ka wolosɛbɛn ta ka tila ka taa tuguni Mali commissariat dɔ la ka taa adresse dɔ di o quartier la yen nɔ ni n ka photo ni n ka wariw ye k'u ka carte d'identité dilan ye o bɛ carte d'identité dilan ka di yan nɔ o carte d'identité kelen ne bɛ tila k'o ta tuguni ka taa passeport dilanyɔrɔ la ni carte nina ko t'a la empreinte ko t'a la foyi t'a la ne n'o carte d'identité sera yen kaban ne photo b'a kan n ye maliyɛn bamanankan jɛlenba bɛ n da kɔnɔ u bɛ jɔn de wele k'u bɛ na ne sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye quartier min fɔ i bɛ bɔ yen i tɛ bɔ yen i ye tɔgɔ min fɔ i tɔgɔ y'o ye i tɔgɔ t'o ye i jamu y'o ye i jamu t'o ye u bɛ se k'a dilan k'a di ne ma o cogo la ten mɛ n'a y'a sɔrɔ ko empreinte ni fɛnw bɛ yen nɔ carte nina ko ɲininkali bɛ kɛ ne taara wolosɛbɛn bɔ diɲɛ fan o fan ka na n'a ye ne nana n tɛgɛ da a bɛ yira k'a fɔ ko e delila ka carte nina kɛ i y'a kɛ ni nin tɔgɔ in de i y'a kɛ ni nin jamu de i y'a kɛ ni nin si de donc ne tɛna se ka n yɛrɛ sɔrɔ ni passeport 2 ni 3 ni 4 ye mɛ fɔlɔ fɔlɔ o tun bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka lakali tɛ n yɛrɛ y'a ka ye commissariat kelen kɔnɔna la san kelen kɔnɔna la carte d'identité 3 a si tɔgɔ tɛ kelen ye mɛ a bɛɛ y'a mɔgɔ kelen ye n yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ ka lakali tɛ n yɛrɛ ɲɛ k'a fɔ k'a taara dilan commissariat dɔ la ka tila ka taa dɔwɛrɛ dilan commissariat wɛrɛ la o tɛ dɛ a bɛɛ kɛra o commissariat kelen in kɔnɔna la san kelen kɔnɔna la carte d'identité 3 a bɛɛ y'a mɔgɔ kelen ye mɛ tɔgɔ si tɛ kelen ye wallahi ala n y'a ye wa o kelen ni o taara n'o tun taara passeport demande kɛ à l'époque passeport bɛ bɔ ka di a ma mais sisan nɔ passeport tɛ bɔ k'a di ni carte ɲina tɛ mun de dekun bɛ mɔgɔw kan dekun min bɛ mɔgɔw kan parce que si min bɛ a tigilamɔgɔw ka documentw kan yan ani u min bɛ u ka carte ɲina kan o siw tɛ kelen ye walima tɔgɔ jamu o min bɛ u ka carte ɲina kan ani min bɛ u ka documentw kan kelen tɛ problème bɛ yen de donc ni problème bɛ yen de o problème bɛ résolu cogoya min na dɛ o de solution bɛ ɲini ka sɔrɔ ka o problème ka o résolu mais o tɛ kɛ ni k'a fɔ ko ka ban carte nina n'a yɛrɛ a n'a nafa bɛɛ la o tɛ kɛ ni o ye pour que o problème ka résolu a bɛ lajɛ de défaut bɛ mɔgɔ minnu ta la ɲɛ b'a la dɔw bɛ hali woloyɔrɔ ko kuma fɔ n'i ko k'i wolola Buguni sisan nɔ n'a sɔrɔ i ma wolo yen nɔ i wolola Kɛɲɛba de k'o bɛ se ka kɛ problème ye ne yɛrɛ kɔni bolo ne ka faamu cogoya la o tɛ problème ye parce que mɔgɔ si ka passeport kan ne m'a ye k'a fɔ ko i wolola yɔrɔ min na k'a sɛbɛnnen don a kan donc n'o sɛbɛnnen tɛ passeport kan e bɛ dugu min na a kɛra Faransi ye o a kɛra Espagne ye o a kɛra Italie ye o n'olu bɛ séjour di i ma je ne pense pas que ko i wolola yɔrɔ min na k'o bɛ sɛbɛn séjour in fana kɔnɔ donc o yɔrɔw bɛ yen donc dans ce cas la si minnu ni olu tɛ kelen ye tɔgɔ minnu ni olu tɛ kelen ye o bɛ corriger cogoya min na o de bɛ ɲɛɲini sisan n'a y'a sɔrɔ ko e ka wolosɛbɛn yɛrɛ b'i bolo e taara ravɛgi kɛ yɔrɔ min na ko o mɔgɔw de filila wajibi de u bɛ diyagoya u ko o yɔrɔ u k'o corriger o ye wajibi de n delila k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ n'a y'an diya an tɛ hali o musalaha an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o bɛ wajibiya u kan parce que o tɛ e nɔ ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ma deli ka ravɛgi kɛ yɛrɛ u siɲɛ fɔlɔ ka taa kɛ faute kɛra la faute min kɛra la olu yɛrɛ ka faute tɛ minnu ye u ka référence u ka données ta olu tigilamɔgɔw de filila donc wajibi n'a y'an diya an b'o kɛ wajibi kɛlɛbilen yɛrɛ o ka régler mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko olu de ye dɔ bɔ u si la i y'a bɔ a la cause min kama e de b'o dɔn i y'a bɔ a la raison min kama e de b'o dɔn mais e tɛ se k'a fɔ ko e bɛ na ninnu wajibiya ko fo u k'a kɛ e ta ye f'an k'o jɛlen fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ i tɛ se k'o kɛ parce que i ye ravɛgi kɛ ka tɛmɛ i ye carte ɲina kɛ ka tɛmɛ o ni sisan cɛ i ye hakilinaw falen i yɛrɛ ka nafa kama donc o nafa min dɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ma o kɛ o sababuya ye ka na ni yɛlɛma ye fo e yɛrɛ de y'a yɛlɛma i yɛrɛ ka nafa kama i mago bɛ dilan cogoya min na i b'o o fana ɲini cogo la min tɛ k'i b'o wajibiya mɔgɔ kan o tɛ se ka wajibiya n'a y'a sɔrɔ ko wajibi de don ko c'est normal k'a kan ka kɛ de est-ce que a tigilamɔgɔw ye courage sɔrɔ u bɛ dugu min na ka taa fɔ o préfecture la ka taa fɔ o policiers ye ka taa fɔ o gouvernement ye ko ne ye n ci yɛlɛma de walasa n bɛ se ka u ka sɛbɛn sɔrɔ
est-ce que au courage be oula si c'est normal ou kan se ko feneke o mais muna ou te se kata ou be dugumina no séjour bobolo nous be ga makarani au séjour kata tiefo olu nyana ne ye dobon shira de wala sanga ko seben soro ou bien yen to yelama de yen jamu yelama de wala sanga ko seben soro donc ni ma se ko ke ite se kana fo kibe na wajibiya i yere ka jamana kan ko fo ka ketanto abe nyini de u ka laje kada kan iye seben no soro seben mi mega magonye iye mi mega magonye isomogo ye wa mi mega magonye mali yere hakilla ani nyonche amali damo ni nyonche o deme o se ka ke nyaaye yere fene gouvernement ye o sira aya tama aya kuma fo alna ma ke folo aya kuma fo ko abena nake ne bolo pression me ke de wala sa o ka latelia pression me ke de o ka latelia o lu ka se ka ke o pression o te ta keni tienie ikomi ambora ka miye kunu mali consulat la France kolona la o te keni o ye pression me ke ka yira ka fo nin koyi amba la de fa ka nyana bo domina hali ni slogan kun kera ante kartinina ko yere de la fiu kartinina ko ni passeport ko ka bonyo ko hali ni slogan kera oye ngangania ka keni anyana bolie ngania kana keni ablali yere piu parce que ma foko ka kartinina do passeport da madoro nawo kartinina numéro abe sebe wolo sebe unka abe sebe furusiri papier uka abina na abe sebe permis mobile permis nunu ali moto nunu komi moto mo te obla dala malla suna abe sebe olu fene kan carte d'identité nationale ou ani consulaire nunu akanga do olu be kono document nyanama fen fen be no hali do to papier nunu ni fen akanga do ni bela oni mo willa bi ko passeport te la soro ka soro be ke carte ni nay ko ka bo passeport la abe bo passeport la o do mi ni mo mi banana ko be mali kono ko akanga do o ga papier la o tigi fene masse ka do aga papier la ka furakali ke wuli bina ka tukuni ko ka bo o fene la ni mi willa do mi na ko abe ta permita wala saka ka mobili sa ka mobili bol ou bien ka chauffeur yi o no fene tarani afara ko atise ka ko fene yi abe foko ka bo o fene la wa ni min tara domina ko ibe ta ko ali den soro kibina ta wolo semen gilaye nu go faga carte ni na ou bien baga carte ni na lolu ko ma se ka nyana ko o kuma wolo semen ti gilawo de yo ni tara kibita furu siri na fara ka te keta donc ambe je ka la jadi defo be yoro munna ishi de fale na wa itogo de fale na wa ou bien fili de kera la wa olu be laglan chukumina o de be laje ka o sira tama ka se ka o laglan parce que ko problème solution mi me sura la ni ma o solution kala a problème atinyana bo abse ka madade mais atinyana bo a problème me kla ka buli ko fe donc carte nina ne bolo na fa be ala a ketchuya be ka ta sira munu fe ni o de mai défaut munu mala ambe olu de signaler olu défaut nunu me bo ala bo chugumina o sira o be sura ka tama ka o défaut nunu bo ala o de ko ketchuya ne ka jate mine ko nan la na ke sisan no ministre bora ka kuma fo ministre mi no e alhamdu ag ilian ale ministre voyez le ministre des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine ale yere bora ka fo journal ko nala carte ni na ko kele no problème mi surtout diaspora mo munu be koka malien munu be kofe akele no problème ye munu dala a problème fam babe mo ko jonu kan o ye munu be Espagne munu be Italie munu be France ko ani Côte d'Ivoire bon Europe yere duba saba mi fora ni sa no Espagne Italie France mo chama be na duguma strafe olu be tani dugu saba ndola kelina akacha ndugu saba ndela donc ko bina na délégation do wuli o délégation de nous wuli kata correction de kama c'est-à-dire au beta ni dugu saba dugu nani ou yo de fofolo pour le moment France Espagne Italie et Côte d'Ivoire o délégation de nous wuli kata mo munu siglen be no olu tigila mo be soro kana correction de be kesisan no na ya soro ishi filigera lawo filimakala wo e de yitugu ka falen wo akira fen o fe koni
e be dugu min na o dugu sɛbɛn min b'i bolo u bɛna na o références de ta ka i ka nina ka corriger ni a ye n'a y'a sɔrɔ i kelen don ka taa tɔgɔ dɔ de fɔ yen nɔ ka séjour sɔrɔ ni o ye wali i taara si dɔ de fɔ yen nɔ ka séjour sɔrɔ ni a ye wali i ye jamu dɔ de fɔ yen nɔ ka séjour sɔrɔ ni a ye u bɛ o référence kelen ninnu de ta ka i ka correction kɛ ni o ye mais ko kelen don correction dan ye o kelen ye e mana tɔgɔ kelen fɔ n'i ye tɔgɔ kelen min fɔ o don ka jamu min fɔ o don ka si min fɔ o don n'a kɔni yɛlɛmana ka kɛ o ye e kɔni k'a fɔ o la sa ko fo ka taa saya se ma don min na o de b'e bolo carte ɲina ko la yɛlɛma tɛ don o la tuguni wa mɔgɔ wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ bɛ yen nɔ ko olu ma deli ka carte ɲina in yɛrɛ de kɛ fiyewu o ko kelen in kɔnɔna la ko olu fana k'u profiter u k'u yɛrɛ déclarer k'u ka avec kɛ o don u ka fichier ni fichier individuel ni fɛnw ka kɛ ka di u ma donc u bɛna na o délégation de wuli ne ma fili mois de janvier kɔnɔna la mois passé a kuma fɔra a tɛna na mɛn u bɛna na o délégation na wuli u ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna sisan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko i bɛ nin jamana ninnu na n'a y'a sɔrɔ i tɛ association malienne dɔ la yen nɔ i gɛrɛya i ka association malienne i k'u ɲini yen nɔ k'u lakodɔn ka don a association ninnu na o la don min na ni correction in bɛna na kɛ a b'a sɔrɔ i déclarelen don o association in na yen olu b'u ka liste kɛ ka bila ka taa u ka haut conseil la haut conseil fana bɛ a lase ambassade la maintenant u b'a lajɛ a mɔgɔw bɛ lasɔrɔ cogo min na ni don min de bɛ fɔ k'u bɛna na o yɔrɔ in na o don mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ a kɛbagaw bɛ sɔrɔ ka na u b'a kɛ o y'a régler ye donc o bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna an ka lajɛ an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ka association ɲini an yɛrɛ la ni association tɛ an ka yɔrɔ la yen nɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka association dɔ créer n'a bɛ yen yɔrɔ ka ban ni dɔ bɛ yen ka ban a ma se an ka fɔ ko an bɛ taa dɔ wɛrɛ créer k'a kɛ association 2, 3, 4 yɔrɔnin kelen na yen nɔ k'a sɔrɔ ni jama ye mɔgɔ 20 kɔ ni jama ye 50 kɔ ni jama ye mɔgɔ da dɔ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a ka kɛ association belebeleba kelen o de bɛ bɛn ko fɔ o de bɛ karama ko fɔ wa o de bɛ ɲɛtaga ko fɔ o ka fisa nin k'a ta ni fitinin sigi nin k'a ta ni fitinin sigi nin fɛnɛ k'a ta ni fitinin sigi a ka tila ka na concurrence fu dɔ créer aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'o laban kɛ juguya ye aw ni ɲɔgɔn cɛ nafa tɛ o la ni yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na quartierw ka jan ɲɔgɔn na ma o fɔ mais quartier kelen kɔnɔna la ou bien ville kelen kɔnɔna la ville min ma bon kosɛbɛ nafa t'a la ko ka 2 ni 3 ni 4 créer a y'aw hakilina kɛ kelen dɔrɔn aw ka parti politique ko bɔ a la aw ka taabolo ko bɔ a la diinɛ ko ni donna yan fɛ a bɔra aw k'o bɛɛ bɔ a la a k'a kɛ maliyɛn ko ye dɔrɔn nafa bɛ o de la donc o délégation ko kuma min fɔra nin ye pression bɛ se ka kɛ u kan ni manifestation ye pression bɛ se ka kɛ u kan walasa u ka se ka nin ko in teliya k'a bila sen kan joona mɔgɔw ka se k'u ka correction kɛ mɔgɔw ka se k'u ka documents sɔrɔ mɔgɔw ka se k'u ka contrats fɛnɛ renouveler tuguni ka se ka u ka baaraw kɛ ka se ka u yɛrɛ nafa k'u somɔgɔw nafa ka Mali yɛrɛ fɛnɛ nafa donc o pression olu bɛ se ka kɛ mais k'a fɔ ko ka ko kɛ de ko carte ɲina ko yɛrɛ ka dabila pewu u y'a fɔ cogoya min na gouvernement yɛrɛ ka fɔ la k'a tɛ se ka kɛ ka fɔ de ko ka carte ɲina yɛrɛ de bɔ passeport ko ninnu na ka éliminer ka bɔ Mali documents ni fɛnw na k'a tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'a tɛ se ka kɛ o de kama u y'a ye adamadenya yɛrɛ la mɔgɔw kelen kɔrɔ kɔfɛ ka ni degun ni sɛgɛn ni ɲani in bɛɛ kɛ ka i ka wariniw fara ɲɔgɔn kan ka taa coxeur fɛ yen nɔ u ka visaw bɔ ka d'i ma i ka na ani mɔgɔw b'u ka wariniw fara ɲɔgɔn kan ka taa coxeur fɛ yen nɔ u k'u don kariw kɔnɔ ka désert sanfɛlaw cɛ ci ka taa kaso juguw cɛ ci ka torture juguw ni fɛnw k'olu bɛɛ muɲu arabuw fɛ yen nɔ ka tila k'i kɛ kɔgɔji kan ka kɔgɔji tigɛ ka na ye ko o ko ninnu bɛɛ kɔfɛ tɔrɔgɔw bɛɛ kɔfɛ document min sɔrɔla o document fɛnɛ o ka tila ka na tiɲɛ ko ka sababuya kɛ ko carte ɲina ye an yɛrɛ b'a dɔn adamadenya la a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ donc an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye o yɔrɔ ye u y'o de fɔ o la u bɛna délégation wuli
délégation ka se kana o correction ninnu kɛ ka se ka mɔgɔw ka fɛnw sauver toujours an b'a fɔ an bɛ pression de kɛ o ko ka se ka teliya ni pression kɛra n'o ko teliyara mɔgɔw ka régulariser ka mɔgɔw ka carte ɲina ko ka ɲɛnabɔ o ka k'a bannen ye bon dɔw fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko carte ɲina yɛrɛ tɛ dilan Mali la c'est vrai carte ɲina tɛ dilan Mali la mais a ma fɔ mɔgɔ si fɛnɛ ɲɛna ko n'i ma t'i jɔ n'i ka carte ɲina manajalanin ye ko passeport tɛ dilan ka di i ma o ma fɔ mɔgɔ ɲɛna o déjà fiche individuelle in filɛ nin ye n'o b'i bolo ka ban sariya la carte ɲina manajalanin bɛ mago ɲɛ ye o papier photocopie in dɛ o b'o mago kelen ɲɛ i ye passeport dilan ni fɛn dilan ninnu na u b'o yɛrɛ dɔrɔn de ɲininkali kɛ u t'a fɔ ko f'i ka na ni carte ɲina manajalanin ye o ɲininkali tɛ kɛ mɔgɔ la n'a b'i bolo a photocopie b'i bolo problème tɛ a la n'o t'i bolo yɛrɛ fiche individuelle in dɛ o de ɲininkali bɛ kɛ mais mun de kama fiche individuelle in tɛ ka sɔrɔ o fɛnɛ kɛlɛ de bɛ kɛ o kɛlɛ de bɛ kɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ fiche individuelle dama olu tɛ ka se k'o sɔrɔ problème tɛ u ka si la problème tɛ u tɔgɔ la problème tɛ u jamu na problème tɛ foyi la mais fiche individuelle in de dɛsɛlen ka sɔrɔ mun de kama a tɛ ka sɔrɔ o fɛnɛ ye kɛlɛ kun de ye o de kama n bɛ k'a fɔ n ko kɛlɛw tɛ kelen ye kɛlɛw kɛcogo tɛ kelen ye kɛlɛw tɛ suguya kelen ye a bɛɛ bɛ carte ɲina de nɔfɛ dɛ mais kɛlɛw suguya tɛ kelen ye kɛlɛw danfara de bɛ yen n bɛ deli ka kuma dɔ fɔ n ko kɛlɛ o kɛlɛ n'i b'a kɛ walasa i ka sebaaya sɔrɔ kɛlɛ in na i bɛ ka fɛn min kɛlɛ dɛ f'i k'a dɔn fɔlɔ o ye fɛn sugu jumɛn ye o dɔnnen kɔrɔ kɔfɛ i bɛna fɛn in kɛlɛ kun jumɛn kama o kun fɛnɛ o ɲini i k'o dɔn o kun yɛrɛ fɛnɛ dɔnnen kɔrɔ kɔfɛ i bɛna kɛlɛ in kɛ kɛcogo jumɛn na i b'o fɛnɛ ɲini k'o dɔn de ni fɛn saba kelen o kelen n'i m'a dɔn i ye kɛlɛ fu de kɛ wa ma da la n'i bɛ gagné sɔrɔ n'i bɛ sebaaya sɔrɔ a kɛlɛ la parce que e bɛna fɛn min kɛlɛ ni e t'a dɔn yɛrɛ fɛnɛ i bɛ fu kɛlɛya i bɛ fu kɛlɛ n'i ye fu kɛlɛ i ye fu ko de kɛ i tɛ se ka sebaaya sɔrɔ fu kan i mana dɔn fɛnɛ i b'a kɛlɛ kun min kama ni e t'o dɔn o fɛnɛ ye fu de ye quoi parce que ni e bɛ k'a kɛlɛ kun dɔ kama ni o kun ye e yɛrɛ y'o kɛbaga ye e bɛ se k'o ko kɛlɛ kun jumɛn e bɛ se k'o ko kɛlɛ cogo di donc f'i ka dɔn i bɛna kɛlɛ kun min kama de i mana o kun dɔn dɛ donc i kan ka kɛlɛ cogo min na n'i t'o fɛnɛ dɔn i bɛ kɛlɛ fu de kɛ i bɛ kɛlɛ fu de kɛ i b'i yɛrɛ sɛgɛn de i tɛna se ka gagner donc f'a ka dɔn kɛlɛ in bɛ kɛ kun jumɛn kama fɛn jumɛn de bɛna kɛlɛ fɛn sugu jumɛn yɛrɛ yɛrɛ don o fɛn saba fo k'o bɛɛ de dɔn donc minnu bɛ yen nɔ ni olu ta ye fili ma kɛ u tɔgɔ la fili ma kɛ u jamu na fili ma kɛ u si la mais u tɛ ka fiche individuelle in sɔrɔ mun na u tɛ ka sɔrɔ yala demande kɛra fɛn min na yan nɔ consulat min na o de dɛsɛlen don ka dossier lase Bamakɔ wa demande kɛra ambassade min na o de dɛsɛra ka dossier lase Bamakɔ wa ou bien dossier sera Bamakɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka traiter olu de dɛsɛlen don ka traiter wa mun kama u tɛ ka traiter yala personnel de ka dɔgɔ wa n'o ka dɔgɔ dɔ bɛ ta ka fara u kan walasa mɔgɔw ka dossier a ka traiter joona a ka labɔ a ka di u ma n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ personnels bɛ yen nɔ mais u tɛ baara ɲɛdɔn de ou bien baarakɛlaw tɛ i komi i bɛ taa service caman na i bɛ tedagaw de sigilen u bɛ munumunu salow de kɛ u bɛ t'u ka yaalaw la u bɛ taa fɛn sugu bɛɛ k'u sago bɛɛ kɛ mɔgɔw la 10 heures 11 heures bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ dɔw ma don bureau kɔnɔ fɔlɔ n'a sɔrɔ olu de don olu bɛ gɛn ka bɔ baara la ka mɔgɔ wɛrɛw ta ka bila o place la donc fo de ka ɲɛɲini o ka ɲɛdɔn o kɛlɛ ka kɛ olu mɔgɔw ka kɛlɛ ye o de ye olu mɔgɔw ka kɛlɛ tɛ ko carte ɲina ko ka dabila baarakɛbali ka gɛn ka bɔ baara la olu ka kɛlɛ kan ka kɛ o de ye ni jama ka dɔgɔ dɔ ka ta ka fara u kan olu ka kɛlɛ kan ka kɛ o de ye o kɔfɛ tuguni mɔgɔ wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ parce que n y'a ye n b'a fɔ mɔgɔ ka lakali tɛ ne yɛrɛ y'a k'a ye k'a fɔ k'a lakalila n y'o tɛ dɛ n y'a k'a ye wa n da donna a régleli la ambassade kuturu wallahi ambassade kuturu o baarakɛla k'a fɔ ko n'i ma mɔgɔ ɲini min bɛ fichier bɔ i den ka carte ɲina la yen nɔ ko anw dɛsɛlen don ka ɲɛ sɔrɔ a la wa a labanna o de ma dɛ a bɛɛ ni ala cɛ ka ambassade kuturu ka dɛsɛ ka fichier dilan ka sɔrɔ demande ni fɛn bɛɛ kɛra ambassade de la
yenu ka sɔrɔ k'a fɔ parce que ko mɛnna senna a ma ɲɛ u y'o de fɔ ko ko n'i ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛ se ka fichier individuel in bɔ i ye ko n'o tɛ passeport ko bloquelen don o de kama ko an dɛsɛlen don ka ɲɛ sɔrɔ a la wa labanna o de ma dɛ o kɛlen tuma min na ka sɔrɔ k'o bɔ ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ ka t'o bɔ Korofina o bɔlen kɔrɔ kɔfɛ ka sɔrɔ ka taa di ambassade la u ka sɔrɔ ka passeport ko demande na don passeport ko tɔ ka sɔrɔ ka ɲɛnabɔ o la donc mun de la tɛ ka kɛ pourquoi mɔgɔ wɛrɛ gansan o bɛ se k'a kɛ parce que o bɛ wari de bɔ ambassade kuturu min sigilen don a kama baarakɛla minnu bɛ Mali la olu b'u ban k'a kɛ parce que u tɛ wari sɔrɔ ambassade bolo olu dun bɛ sara kalo la État fɛ munna o bɛɛ kama u b'u ban ka ambassade ta ɲɛnabɔ mais mɔgɔ wɛrɛ gansan u bɛ wari minɛ o la k'a ɲɛnabɔ munna olu ye kɛlɛkun de ye olu tigilamɔgɔw kan ka gɛn ka bɔ baara la de parce que u t'a dɔn u bɛ yen kun min kama ninnu bɛɛ ye o kɛlɛkun ye maintenant sa minnu bɛ yen nɔ ko olu ta ye olu yɛrɛ de y'u si falen an y'o fɔ ka tɛmɛ o bɛ ɲini faamaw fɛ de u k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya la ne yɛrɛ de la k'o fɔ n k'a ma se o ka fɔ réseau kan parce que n'i y'a fɔ réseau kan u ye sɛbɛnw sɔrɔ dugu minnu na olu dugu mɔgɔw fana interprète ni fɛnw bɛ k'u bolo u bɛ se ka bɔ a dɔw kalama k'a dɔn mɔgɔw mana na u b'a kɛ tan a dɔw bɛ se ka problème sɔrɔ donc an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an b'o lajɛ duguma k'a ta o donna ka n'a bila bi la an seko ye min ye an bɛ k'o kɛ faamaw bɛ se ka ko in dilan cogoya min na an seko ye min ye an bɛ k'o kɛ n b'a dɔn o wulikajɔ n'o boliboliw caman kɔnɔna la kibaruyaw sera fan caman fɛ a kɛra sababu ye u ye hakilina caman ta u ye fɛn caman ta waati dɔ kɛra n ye Abdul Ɲang ka video dɔ ye a yɛrɛ y'a fɔ ni a ko wulila waati o waati ale bɛ se ka appuyer ni kibaruya di minnu ye a b'o kɛ wa n'a dossier sera yen nɔ n'a sɔrɔ u kan ka accompagner yɔrɔ minnu na u bɛ se ka olu k'o kɛ n tun ye contact ta Abdul Ɲang yɛrɛ fɛ mais ni mɔgɔ o mɔgɔ kumana mɔgɔ caman ba de a caman ka hakilina de kariti na ko ka dabila an ye procédure min ne y'a essayer ka da yir'u la mɔgɔ caman ma sɔn ka o sira ta ma o de ye ka mɔgɔw recenser problème bɛ mɔgɔ mɔgɔ kariti na ko la ka bɛɛ recenser e ta ye jumɛn ye n si de falenna i y'a falen kun min kama i yɛrɛ de b'o dɔn an tɛna n'an yɛrɛ bila ko bɛɛ la a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na an b'o sira de taama sisan e ta ye jumɛn n tɔgɔ de ye falennen e ta ye jumɛn ne yɛrɛ m'a kɛ fɔlɔ de n bɛ fɛ k'a kɛ e ta ye jumɛn ye ne y'a kɛ mais ambassade mɔgɔw de filila a kɛra tan e ta ye jumɛn n ka fichier individuel de tɛ ka sɔrɔ donc n'olu bɛɛ recensera sisan ni mɔgɔ da in de bɛ nin yɔrɔ in na u ka problème ye nin ye ni ne bɛ nin yɔrɔ in na u ka problème ye nin ye ni ne bɛ nin yɔrɔ in na u ka problème ye nin ye maintenant sisan nɔ ka audience ni fɛnw ɲini ka rendez-vous ni fɛnw ta an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa exposer u ɲɛna ka taa expliquer u ɲɛna solution minnu ni minnu kan ka k'a la an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira minnu fɛ ka jɛ ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a siraw ta ma o mana fɔ fɛn fɛn ɲɛna o b'u jɔ dɛ non a ka bɔ a la yɛrɛ de a ka kɛ tan tɔ ka kɛ tan mais o ma an salaya an seko ye min ye an b'o kɛ fo ka taa kɛ ni a ɲɛna wara don min na n ka video dɔ tɛmɛlen kɔnɔna la n ye n ka carte nina bɔ ka yira yan ka n ka carte d'électeur ka bɔ ka yira a ye hakɛ to n ka carte d'électeur ka bɔ ka yira yan carte consulaire ka bɔ ka yira passeport ka bɔ ka yira donc Mali document fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko mɔgɔ kan ka ta k'a bɛ se ka i bali i ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la ou bien k'i bali ka fɛn dɔ kɛ a document tɛ i ka tɛ ne bolo ni min tɛ n bolo ni n wulila o nɔfɛ fɛnɛ ko maliyɛn kan k'a sɔrɔ n b'a sɔrɔ fɛnɛ ka d'a kan fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko o kan ka kɛ wasa i k'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'i kan ka se o yɔrɔ la wasa i k'a sɔrɔ ala ni kira barika la n bɛ se ka se o yɔrɔ bɛɛ la k'a sɔrɔ wa o possibilité bɛɛ bɛ n bolo k'a sɔrɔ en tant que malien n bɛ se k'a sɔrɔ komi malien bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min donc an b'a kɛ de dekun bɛ mɔgɔ minnu kan ka olu dɛmɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na donc n'o kɛra o cogo la ten o ma k'u ka hakilina ye n y'o fɔ o tɛ anw salaya an seko ye min ye an b'a kɛ n'a sera ka ɲɛnabɔ waati min na o don tant que n'a ma se ka ɲɛnabɔ an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an seko ye min ye an b'a kɛ dogo fara bange kan ni bange ta sera don min na kɛnɛ kan o bɛ kɛ bange kan mais ni min bɛ dogo la an b'an ta ɲɛɲini an b'a kɛ fo ka taa kɛ a ɲɛnabɔra waati min hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɛɛ sɔn si ni kɛnɛya la ani labanko ɲuman na an bɛ dugawu kɛ hali bi
ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka famuko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma donc o y'o yɔrɔ ye ka o fɔ carte nina nafa dɔw kan bon acte min passera nin ye sisan nɔ faransi yen nɔ ni consulat n'a nana kɛ consulat cili ye a ye hakɛ to consulat yɔrɔw karikarili ni document dɔw ɲagamini ye an ye photo minnu ye dɛ an y'a ye consulat kɔnɔna ɲagaminen don vitre dɔw cilen don kosɛbɛ ne hakili la ninnu tɛ solution ye quoi manifestation y'a fɔ cogoya min na a bɛ se ka kɛ ka pression kɛ u kan slogan bɛ se ka kɛ a ka dabila an ta fɛ donc n'o pression bonyana u b'a dɔw la ko a ka dabila in bɛ ka fɔ kun dɔ de kama u bɛ ka fɔ kun min kama u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka o dilan olu bɛ se ka kɛ mais an kana fɔ ko an b'a bila ŋaniya la ko an b'a kɛ an yɛrɛ dun b'a dɔn a tɛ se ka kɛ bon min ye yɔrɔw cili ye nafa foyi tɛ yɔrɔ ninnu cili la n'a ma ɲɛ ko mɔgɔw bɛ se ka taa don ka yɔrɔ minɛ k'a fɔ ko baarakɛlaw tɛ baara kɛ même o yɛrɛ n'an ko an bɛ taa ni kow ye sira yɛrɛ fɛ cogo dɔw la c'est pas normal mais olu dɔw bɛɛ bɛ se ka kɛ pression suguya dɔw ye mais kana s'a cili ma kana s'a yɔrɔw karikarili ma kana se a appareilw tiɲɛni ma kana se documentw détruisili ma o ye degun wɛrɛ de ye an bɛ min lase ɲɔgɔn ma an ka lajɛ an ka olu dabila olu tɛ se ka ko dilan ni acte min kɛlen filɛ nin ye sisan a m'a to mɔgɔ si ka carte nina dir'i ma ni acte min kɛlen filɛ sisan a kɛra sababuya ye ka degun wɛrɛ de lase an yɛrɛ ma parce que pour que ka nin yɔrɔ in dilan u bɛna tila ka taa wari wɛrɛ de ta an ka jamana kɛsu kɔnɔ o wari tatɔ fɛnɛ o wariw bɛ tila ka gonfler tuguni ni miliyɔn ta donna la u t'a fɔ ko miliyɔn 15 ou bien miliyɔn 20 donna la donc o bɛɛ ye ka an yɛrɛ segin kɔ o ye kelen ye a bɛ temps min fɛnɛ kɛ san'a ka dilan o temps kɔnɔna la baara bɛɛ bɛ jɔ yen nɔ o fɛnɛ bɛna na ni magosaba de ye mɔgɔ dɔw ma dɔw yɛrɛ ka magosa tɛ se ka réparer yɛrɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ sisan nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ye document dɔw sɔrɔ faransi yɛrɛ autorité bolo o document ninnu dɔw kan ka légaliser Mali la an ka Mali autoritéw fɛ n'u taara n'a ye consulat la tantɔ olu kan ka cachetw k'a kan olu kan ka signature ni fɛn dɔw k'a kan ni yɔrɔ tiɲɛ in senfɛ sa a bɛ se ka kɛ o document dɔw jenina bon pour que o tigilamɔgɔ ka o occasion ɲɔgɔnna sɔrɔ ko faransi autorité ka o papier sugu di a ma kalo damadɔ bɛ tɛmɛ ou bien san damadɔ bɛ tɛmɛ a dɔw yɛrɛ opportunité ɲɔgɔnna tɛ présenter i la tuguni i t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ tuguni yɛrɛ o ye magosa ye fo lahara jɔ don sa o tigi mago sara o cogo la ten i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka papiyew bɛ ka légaliser o papiye in de kan ka bɔ olu ka t'u ka séjour déposer ou bien ka t'u ka fɛn dɔ retirer ni a ye ka se ka contrat ba dɔ kɛ ou bien ka t'u ka voyage affaire dɔ la ko ka t'u ka fɛn dɔ minɛ ka t'u ka affaire ba dɔ ta ou bien ka t'u ka ko ba dɔ kɛ nin ko sugu bɛ se ka kɛ sababuya ye ka opportunité k'o tiɲɛ olu ma fo lahara jɔ dɔw ta ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ donc o ko sugu an kan ka o éviter de n'a sugu taara kɛ min yɛrɛ b'a to hali n'i y'a ye manifestation caman bɛ yen nɔ ne tɛ sɔn ka publication ninnu kɛ parce que Mali manifestation ko a caman tɛ kɛ tiɲɛ kan i b'a ye manifestation ko mana bɔ sisan nɔ c'est vrai mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ la minnu ŋaniya ye kuma min bɛ ka fɔ kɛnɛ kan o de bɛ olu ŋaniya la wa olu bɛ fɛ ko ka ɲɛnabɔ ten mais i bɛ taa sɔrɔ o manifestant ninnu cɛla mɔgɔw b'a cɛla minnu ye zon ye olu bɛ fɛ k'u profiter o don k'u ka sonyaliw kɛ mɔgɔw b'a cɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kalabanci nangarabaw ye olu bɛ fɛ k'u profiter o don k'u ka kalabanciyaw n'u ka nangarabayaw kɛ mɔgɔw b'a cɛla o don i bɛ taa sɔrɔ fanga kalifalen don mɔgɔ minnu na o don o tigilamɔgɔw ko man di o ye o bɛ fɛ k'i profiter o don ka tiɲɛni kɛ ka tɔgɔ jugu da fanga marabagaw kunna i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen c'est à dire bɛɛ n'i ŋaniyanin bɛ kɛrɛfɛ quoi a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ a manifestation ɲɛma olu n'u ka agenda personnel nin don donc bɛɛ bɛ fɛ k'i profiter ka ko dɔ kɛ o de b'a to a ko sugu ka ala encourager waati dɔw la a man di ne ye parce que k'a fɔ ko aw bɛ taa nin sugu kɛ aw bɛ taa ambassade minɛ ou bien aw bɛ taa consulat minɛ malien
a donga gonyoro la ka foko abita manifester ka bita ka dusuma kasira ka don o yoro la ka boko uma o kono fen ta ka bonai ne mai folo ne mai umana do jamais au grand jamais ou te bonu ma kono fen chekabo ou te bonu ma tienu ka ou te bonu ma karkarlu ni fonke donc o de kama ka foko ka ta do ayoro nuna ka ko encourager ne daga suma ala ndaka suma la o yoro de kama parce que ibolo ko abna ta kay nyuma ye abata laban tieni ma donc il faut que anga o yoro jatemine i nyuma ke to i kana ta ke do mago sali sababu ya fo bada fo lahara jodo parce que o mo be ne wallahi dossier do be document do be no iba so ici kono kelele anyo kona wari ta so o document be no je kono parce que opportunité mbe question kelen dron de ici kono ni yo je ka bandoro ta nyo kona wara so donc sans parler mo mun be no ni olu kun kan atuga laisser passer mene kata malla katuga karnina ko kelen problème yi régler ou bien katuga passeport ko régler malla ou bien katuga chiwerla malga ou ka affaire werla malla ou ka fenwerla malla no mo wero be no munu yera fena kun kan ata ou ka chiwero ke no ka papier wero légaliser no papier wero mi fena ou de me français yera sigila no olu fena bebe no fen chama be no quoi bon munu ma fo ko dekun be bede kan donc bede je do adonata borata mais e ka dekun e kana fo ni e tama nyana bo mashi tate nyana bo munu ni ali e tate suya kelen quoi o ya kele ama fo juga mino ya kele buguni examen de mma wote nye mo wera ma wote nye ama fo ko hasidi yayi o nyengu yayi ala kanange hasidi ala kanange nyengu donc ango yoro nunu ango lu jatemine kasi ko nunu ango lu bwala bisuma kasi anga yira nama nyako anga ta daw bloqué amasadi barakela tedo amasadi kono consulat barakela tedo consulat kono mairie barakela tedo mairie kono c'est-à-dire ali commissariat barakela tedo commissariat kono ni dusu bora olu bebe se ka ke bugolu be ke dala digilu be ke dala nyontilu be ke dala kumbe sogo daw be ci bolo be mugu sewu be mugu olu bebe se ka ke mais an kana ke ko ame do ayoro nun kono na la parce que nan dona atinya yoro karkari ko a do tinya hali yoro jenni ko oye antala en donc angolu éviter quoi olu kono na wala dossier be jeni dossier do be na nyukona wara te so a do be yani ka soro be kalo chamanda nyogonga a do be yani ka soro be san chamanda nyogonga nya fo chuga mina do were be no olu ye soro ko kele ici kono ito soro to donc o kasara mun be no pour que kulu éviter anga sabali ni fen sugun numa anga sabali ni numa anga pression ke anga fen chama ke me anga na songa tukata anga amasari jeni anga na songa tukata anga consulat jeni anga na songa tuka do kono ka atabalu karika seju karika a vitre chika a ordinateur tien ka dossier ou yere ta ku flifli yoro la non c'est pas bon franchement c'est pas bon c'est pas bon nous te imaginons anga sabali umako donc ni da ku yedda madoy ko fo o koyno ambala je akobe se ka glan chugumina ananga famonu yonche anko siratama uyera daya fokama ubena na délégation wuli délégation kata ni yoro na kata corruption ge anga pression kuka uka okodetelia pression kuka uko kotelia pour que akobe se ka nyana bo mugo biblal lafia konna la chuga mina parce que ni ay kuma be chaya tanto parce que siou de tekelen yo parce que toko de tekelen yo parce que fichier individuel ou de teka soro no lu soro la manga me yoro djume bon pour que olu ka soro o sira be tamani sira me ambo sira de tamadro o ka soro ka pression ku ka u ga se go telia abana quoi mais ka fo ka bola nafa bala de nafa ba de be kartini na ina nya fo kuma da mena ko non tena seka kan donc nafa bala ka da o yoro ni ga dona na tawla mali tena to taw mali bena na se au niveau ma karnina nka baraw abena na anga police scientifique abena na udeme u ga recherche ko na la lieu de crime ni fona u ta mo ko emprunté ou relevé no donc nolu emprunté ou tara u ba duga manju ngona bira ka fo karsa de do akumeta abu ga recherche no ya abato criminel ou ni fen chama même mena jona kasro
a bɛ nin cogoya in na tan tɔ ye